an bɛ aw fo aw ka hakilina aw ye hakilina min ta ka se kandidaw ma n'i y'aw lajɛ aw bɛɛ ye denmisɛnw ka hakilina ta k'a fɔ anw bɛ fɛ ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya maa minnu bɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini u ka se k'u hakilinata ninnu walankata k'a ɲɛfɔ pour que jamana kɔnɔdenw ka sugandili kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni hakili ye o ye fasoden ɲumanyaba ye bi tuma nin na a bɛ fɔ ko mali denmisɛnw ko fasoden ɲumanya t'u la ko hakili t'u la aw bɛ ka min yira o y'a ye de ko maa mun b'o fɔ olu tɛ mali denmisɛnw dɔn donc ne bɛ aw fo ka ɲini aw fɛ halisa a k'aw jija nin sira ninnu kan fasodenya sira fasoden ɲumanya sira a ma nɔgɔn parce que i tɛ foyi sɔrɔ a la kɔlɔlɔ kɔ wɔsi ani sɛgɛn nka n'i bɛ dilanni kɛ i man ka siran wɔsi ni sɛgɛn ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin si kɔnɔna la aw ye kuma dɔ fɔ aw ka kuma kɔnɔ n bɛna daminɛ ni o ye fɔlɔ parce que ne bɛ k'o kuma fɔ a mɛnna parce que ne y'a ye nin san in daminɛ la 2018 daminɛ in na alternance kuma commencera ka fɔ alternance kuma ninnu a fɔlen bɛ opposition mɔgɔw de fɛ n'a bɛ fɔ ko fanga sinaw bamanankan na ni olu ni san damadɔw kɔnɔ olu de y'u kɔgɔ da minnu bɛ fanga la olu kɔgɔ la olu de ye alternance kuma daminɛ nka n'i ye olu lamɛn n'i y'u ka gafew kalan i b'a ye olu ka alternance in tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ fanga la bi n'o ye IBK ye ale ka bɔ yen dɔrɔn olu k'u sigi a nɔ la o de la u ka kuma ninnu kɔnɔ foyi de tɛ fɔla kɔnɔ IBK ma nin kɛ IBK tɛ nin ye IBK ma ɲi IBK ma ɲi IBK ma ɲi olu tɛ foyi fɔ o kɔ ni olu sigira olu bɛ min kɛ olu t'o fɔ dɛ IBK ye min kɛ n'o ma ɲɛ olu de y'olu ka baara fɔlen depuis janvier u b'o sira kan fo ka taa se bi ma ne ye kuma caman fɔ n y'a fɔ n ko alternance tɛ se ka kɛ remplacement ye an mago bɛ alternance min na o ye ka an ka système min n'o bɛ ka jamana in mara depuis san 30 san 20 k'o système nin yɛlɛma an mago b'o de la parce que o système nin de ye jamana cun dingɛ kɔnɔ 2012 n ko ni maa o maa ni ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ se k'a fɔ ko mali problème bɛɛ ye IBK ye o mali problème tun bɛ yen yanni IBK ka na peut-être même mali problème de y'a to IBK kɛra président ye donc n'i b'o fɔ dɔrɔn ça veut dire que ni e bɛ fɛ ka mali problème de ɲɛnabɔ e t'i banba IBK kan a kɔni bɛ se k'a fɔ IBK ma ɲɛnabɔ ou bien a y'a juguya yɛrɛ o bɛ se k'a fɔ mais k'a fɔ mali problème IBK ye nkalon don n y'a fɔ n ko n'a y'a lajɛ k'a fɔ ko yurugu-yurugu ko yurugu-yurugu daminɛna mali kɔnɔ IBK tile de la bɛɛ b'a dɔn k'o ye nkalon ye k'a fɔ ko an ka armée ka gɛlɛyaw kɔnɔ o kuma yɛrɛ tɛ parce que o de nana ni jamana tiɲɛni ye 2011-2012 hali a bɛ min fɔ ko IBK kɛrɛfɛmɔgɔw de bɛ fanga la a denkɛ de bɛ fanga la a muso de bɛ fanga la an bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ maa fɛn fɛn bɛ jamana in lajɛ fanga si mana jamana in kunna ni fɛn dɔ ma fɔ o fanga tigi balima n'a denw ma Musa Tarawele ka taa na a tun bɛ fɔ aw ka dɔgɔ aw m'o kumaw ye Alpha ka taa na a tun bɛ fɔ ATT ka taa na a tun bɛ fɔ a ATT ka kumaw kɔni ye a tun bɛ fɔ ATT ka taa na o donc min bɛ anw intéressé o tɛ karisa ye nin kɛ karisa ma nin kɛ dɛ mais an bɛ se ka mun de kɛ pour que sini ma sinikɛnɛ ma ni maa dɔ nana fanga la o balimaw tɔgɔ kana ye fangako yɛrɛ la an kan ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o la pour moi o de kan ka kɛ kuma ye sinon Karim y'a kɛ tan Bakari y'a kɛ tan o tɛ kuma ye o an kan ka mun kɛ pour que sini ma sinikɛnɛ ma ni dɔ nana fanga la a muso kana yala a den kana yala a kɛrɛfɛmɔgɔ kana yala ale de ye élu la ale de b'a ka baara kɛ olu kan ka proposition kɛ o sira de kan yurugu-yurugu an b'a kɛlɛ cogoya di an kan k'o de fɔ an bɛ se ka an ka armée labɔ dingɛ kɔnɔ cogoya di an kan k'o de fɔ jamana kɔnɔdenw tigɛlen don fɛn bɛɛ la bi mali kɔnɔ maliyɛnw tigɛlen don u yɛrɛ la maliyɛnw tigɛlen don mali la maliyɛnw tigɛlen don mali ɲɛmaaw la donc an kan ka mun kɛ pour que maliyɛnw ka da u yɛrɛ la u ka da jamana na u ka da jamana ɲɛmaaw la ne bolo o de ye kuma lakika ye kuma lakika tɛ IBK ka bɔ yen karisa ka sigi IBK ye nin kɛ a ma ɲa ayi depuis janvier ne ye o kuma ninnu fɔli daminɛ o de la n'aw y'a lakɔlɔsi olu ye coalition dɔ sigi sen kan aw ma ne y'a la o u ye manifeste dɔ dilan aw ma mankan mɛn a la parce que n y'a f'u ye nin bureau kelen in kɔnɔ aw bɛ ka taa sira min fɛ o sira in o tɛ jamana problème ɲɛnabɔ peut-être o bɛ se k'aw ka problème ɲɛnabɔ mais a tɛ jamana problème ɲɛnabɔ donc n'aw bɛ jamana problème ɲɛnabɔli de nɔfɛ a ye na an ka kumaw kan mais an bɛ tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ an tɛ tɛmɛ nin sira ninnu fɛ
o kɛra o taara u ka sira fɛ anw m'an ka sira fɛ donc a ɲɛfɔ aw ye dɔrɔn an mago bɛ min na bi o ye changement de système de c'est à dire qu'an yɛrɛ ka logiciel de an b'o de réinitialiser informatique kuma la quoi o tɛ maako ye o ye hakilina o ye mara kɛcogo ye o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dugumamɔgɔw ni sanfɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kan ka na ni yɛlɛma minnu ye pour que mali la an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɔ ɲɔgɔn fɛ dingɛ kɔnɔ